ɲininkali min tɛ n kunna n bɛ min dɔn a la i b'a la conseil de sécurité n'o ye diɲɛmaa ka tɔnba min ni a ɲɛsilen bɛ lakana ni bɛn sabatili ma diɲɛ kɔnɔ conseil de sécurité taabolo de b'a la ni baaracogo de b'a la a ka baaracogo dɔw la jamana matigiba min bɛ diɲɛ kɔnɔ ni u ye 5 ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la États-Unis, Russie, Chine, Angleterre ani France olu de ye ni conseil de sécurité ma dumuni ye maa minnu bɛ yen kuda ye n'olu de b'a yamaruyabaw ta donc u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan dɔw don ka da u bɛɛ n'u ka dɔntaw kan an'u ka fɛɛrɛko tɛmɛnenw kɛcogow kan diɲɛyɔrɔ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ dɔ bɛ min dɔn o la dɔ in t'o dɔn o la a dɔw sigilen bɛ kabiri n'an ka yɛrɛmahɔrɔnya ta kabiri tubabuw donni an fɛ yan an bɛnbaw sigi donc depuis waati ninnu na u b'o waati ninnu kow bɛɛ ta en compte o kama i b'a ye fɛn o fɛn ni a bɛ misaliyala Afrique jamana minnu bɛ anglais fɔ Nigeria filɛ Ghana filɛ Afrique du Sud filɛ ni ko b'olu kun kan i bɛ taa sɔrɔ Angleterre wala États-Unis olu de bɛ olu dɛmɛ k'u ka hakilinataw lase o so in kɔnɔ munna bawo Ghana de la ka coloniser ale de la ka kɔnɔ Angleterre ka jɔnya minɛ kɔnɔ ka tɛmɛ Nigeria fana bɛ o cogo la donc i ni maa minnu jɛra depuis san 100 ani kɔ et puis n'u b'u ka kan fɔ i bɛ taa sɔrɔ u bɛ min dɔn i kan tɔw t'o dɔn i kan o de y'a to fɛn fɛn ye dilan ka kɛ Angleterre ka colonie ka tɛmɛ i bɛ taa sɔrɔ n'olu kungo bɛ fɔ conseil de sécurité la Angleterre de bɛ fɛn ninnu sɛbɛn o nɔgɔya k'u ye awa fɛn o fɛn fana bɛ Amérique kɛrɛfɛduguw kun kan Amérique latine filɛ n'olu kungo kan ka fɔ conseil de sécurité la i bɛ taa sɔrɔ caman bɛ kɛ États-Unis de b'o fɔ bon min ye Europe de l'Est fanfɛlaw ye n'o ye Russie jamana fanfɛlaw ye fo kana se sisan ma i bɛ taa sɔrɔ Russie fana bɛ olu ka kungo caman sɛbɛn yɛrɛ u ye k'o lase ni lajɛrɛ so in ma n'o ye conseil de sécurité ye o de don o cogo kelen de la Faransi ale tun bɛ minnu dilan ka kɛ colonie ka tɛmɛ minnu tun delila ka mara fɛ ka tɛmɛ n'u olu kan hɔrɔnya ale de tun bɛ olu fana ka laɲini caman sɛbɛn k'o lase ni conseil de sécurité in kɔnɔ donc bɛnkan de don ni jamana matigiba ninnu ni ɲɔgɔn cɛ nka ni duniya kɛlɛyantɔ ka lakana jamakulu ni sɔnna Mali ka laɲini ma a kɔlɔlɔ bɛna kɛ jumɛn ye Faransi jɔyɔrɔ la nin tɔnba kɔnɔna na ka ɲɛsin ayiwa i n'a fɔ jamana minnu ye Mali ye ani dɔwɛrɛ u ka ɲiningalikow la jateɲini na an ka minisiri ye yamara min bɔ sisan an ka hakɛ don parce que olu bɛ ka nin min kɛ a bɛ kɛ an ka jɛ de ye donc n'an ko an t'a la a ka kan Faransi sen ka bɔ a la parce que jagoya tɛ an ka tɛmɛ Faransi fɛ donc ne kɔni bolo conseil de sécurité bi sɔn a ma voilà bi sɔn parce que n'a banna man taara bɛna kɛ cogo min na parce que an yɛrɛ kun ka nin kɛ a mɛnna o parce que bi y'a to ani Faransi bolo bara ɲɔgɔn bolo baara ɲɔgɔn fan fɛ donc ni ka kɛ a mɛnna o kɔrɔ ni an kun wɛrɛ b'an dala an yɛrɛ b'an ka région labɛn ka taa ni maa wɛrɛ min ka d'an ye an b'a d'o ma ka taa lase foyi t'a bali an k'o kɛ nka a bɛ wolo gɛlɛya la dɛ an kana sigi ko a gɛlɛya tɛ bɔ a la gɛlɛya bɛ bɔ a la dɛ